kan Côte d'Ivoire 2023 ame dole ko nana kibra mun be ni watina nga équipe nationale kunda ame do kibra le mano ma ni watina staff technique ulu gon to na internet na bura be clé damado bo o bol dana refine bura bi kalo clé mo ngado wolu flan internet nga do officiellement abe daile on do tirare nan damna déjà nga kibra mun soro ka bo équipe na ka korlana o e ka damna bila tabla kalo clé folo la lenido bol dana ma muga ona soro bulu koro o nga ni woni watina jerma bi tourner saba o lisimi kera Eric Sovichel digri kala mo way ma bi saba ni flata wala ulu bina do internet la wa ma bidurni bisaba ni flena kini ko saba ma duru o bala yi kabra mun soro so de mo saba kan ga jekulina on dura tira do bala kanna ayi do refina do déjà mun kan ga bolisi la fam El Bilal Touré avec Balanta Atalanta la Italie ale blessé la atna sa ga récupérer ayi kabra mun soro na ma lisi la o tna ke développement ko Khalifa Koulibaly a fene burani watina a grasge ka dogon ka ken ma bisaba ni flatiela ni Amari Traoré ale tumbe ya nga kanga voyage suina kata Espagne jamana kan u kanga jouer le premier avec Bob Pigeon avec Espagne et Real Sociedad de championnat bulu kalo clé folo kalo clé ça va plutôt non kalo clé folo américain la sengana Bamako le 3 janvier abena be mancha mekali no e Mali Guinée Bissau au blame ka kalo clé woro ale data makono en tout cas ni kibra depuis pour le moment tigli karamo ay mo munta bi saba ali fla o bi do washindo wanto do folo akanga femi la jere fene ke ka lisi di moma mo do bala ko makono en tout cas on ma bisiki o manga do internet la kasoroma ni lisi communiquer ka conférence presse organisée ka foyini mo ko bisa ne flat ta ka bo piturni saba chela ka dali ni kan ini jolo sube fale fale ke la dala ko do o borobi ko kan ka so ka internet do en tout cas ni ko ne abere position na bi wulena c'est officiel internet dal la Mali pour le drame mun beyan ambulo koro ado kan do internet la ni 32 tara après 27 fene bi klagata 32 manata après 27 beta o chela pour le moment mais comme on va faire le plus important à un jeu ce n'est pas d'y vaincre mais d'y prendre part car l'essentiel dans la vie n'est pas tant de conquérir que de lutter ayira kena ka kai o tien sinon tiens la équipe s'envole là anga bura en fono mena participer l'inati ça de nous on a depuis Yaoundé 112 ambala wati kun kera an ku famana ka qualifier ina fo 94 ko fini 2002 te maltuma gerse ka so ta qualifier ne kan o bare ka fo édition chama tibino kan mais ka damna 2002 fini na kana bla bila kan berama fo Mali ko 2006 o de foranko sinon ka damna 2002 kana bla fan flemme ni minani Mali bala ka participer ou ko l'appétit vient en mangeant o an woni chama participer pour en fait kan ga lade tisa ka do ko do fini na o te aywa an woni ba fo mo gona bura ko sika ba bela le Mali n'est pas favori ay anti favori la ka fo mo wena mo kana bloc pour la ko France le ko ko kubuta ay outsider wi Mali go outsider Mali go outsider ko tayra ko on te kubu soro de volontana 1+1 = 2 utala non c'est pas une science exacte aywa donc Mali ko te favori ko foka mo préparer psychologiquement abese ka kamata kubu takana nae mais bibe ni ga favori ta sur papier sur le terrain bibe na 500 ans Mali tina ke jamana mugani nani be kene kan Mali te favori an ko fele fo mo yana de o jele do aywa d'accord on va to pour